aw minnu bɛ ka Bimali filɛ nin waati la an bɛ foli ni waleɲumandɔ ta ka ɲɛsin aw ma ni Bimali ka dɔnkibaru waati sene bi ye sibiri don ye décembre kalo tile 24 2022 maa min bɛna kibaruya lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ Bakari Kulubali aw y'a bisimila Bimali ka dɔnkibaru kɛnɛ kan. Amaladɔnya k'a fɔ kabi tarata don décembre kalo tile 20 san 2022 min bɛ tali kɛ ayiwa lafasatɔ min ni o bɛ an ka mobilibaw bolilaw olu ka ayiwa lafasatɔ jɛkulu olu kɔni bɛ baara bila la n'u ka ma dakurunya kile ko Sinacor Mali kabi tarata don décembre kalo tile 2022 ayiwa mobilibaw kɔni olu kɔni kɛlen don ka baara jɔ ayiwa baara in jɔli kun ye fɛn min ye o ye ka se ka jateminɛ kɛ mobiliba ninnu bɛ boli min kɛ Bamakɔ district kɔnɔna na ka se ka jateminɛ kɛ a waati kow la i ka dɔn o de y'u ka baara jɔli i kun ye an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka a ko ɲɛ ka di an ma. An bɔlen an bɛna anw yɛrɛ fɛ Kati mara kɔnɔna na yan an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi sibiri don décembre kalo tile 24 2022 i k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ laadala ko san o san Kati mairie ani ayiwa jagokɛlaw ka jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ɲɛsinnen don foire kow ma i k'a dɔn u bɛ jɛ k'u tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ka se ka kɛnɛ sigi u bɛ kɛnɛ min wele ko rue marchande ayiwa Lukesi o ntolanci tɛrɛ kan ayiwa ɲinanta o y'a tako 6nan ye o la rue marchande yɛrɛ tako 6nan bi wulada in na ayiwa lansara tile waati la a dayɛlɛli kɔni kɛra dayɛlɛli yɛrɛ ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye minisiri min b'an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don an ka awabola baarakɛlaw ani an ka seko ni dɔnko ma n'o ye an Dogoli Gindo ye nka ka kɛɲɛ ni minisiri yɛrɛ ka baaraw cayali ye ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ a ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo sa o ye Kati ayiwa préfet ka dankan filanan Aruna Berete ka fara i k'a dɔn k'a fɔ an ka Kati ayiwa politikimaw ka taa se an ka laadala ɲɛmaaw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ni ka fara jagokɛlaw kan o la min bɛ tali kɛ Bimali ale ka cidenw tun bɛ a kɛnɛ kan o de ye jaa min sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada. Ne tɔgɔ ko Mamadu Traoré ne Kati conseil cercle ɲɛmɔgɔ ye jabi ma aw fo kosɛbɛ aw ka déplacement caman na ka kunnafoni ɲini k'aw fo la kosɛbɛ kunnafoni jɛlen ko ɲini k'aw fo kosɛbɛ o la an bɛ Kati yan nɔ mairie communale commune urbaine de Kati olu ka san 6nan foire an b'o o dali la bi n'a ko foire o ye sugu de ye u mɔgɔ bɛ bɔ sugu kɔnɔna na ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ dɔw kan pour ka foire ka gara mɔgɔ adamadenw tɔw la sannikɛlaw la donc an b'o de kɛnɛ kɛ yan wulada in na ni u san 6nan de ye u b'u ka foire ni organiser. Tɛmɛnen kɔfɛ halisa an bɛ to Kati mara kɔnɔna na yan kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ taa Kati yɔrɔ min na o ye Kati sigida min bɛ wele ko Kati farada i n'a fɔ aw delila ka mɛn anw da la yan k'a jira k'a fɔ ayiwa gɛlɛya tun bɛ Kati farada sigida ma n'o ye a denmisɛnninlakaw ka fara dugutigi ni conseillerlakaw kan ka u ni mairilakaw n'o ye Kati mairie ye u cɛ tun ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sababu kɛ Kati mairie ale tun ye ayiwa dugukolo ayiwa du terrain 632 ayiwa ni a filɛ nin ye académie kɔfɛ o kulu ninnu Kati mairie tun ye o kɔni don da fɛ a bɛ bɛn hectare 29 ma ayiwa lajɛ kun fɔlɔ min kɛra kan an y'o kibaruya di aw ma yan nɔ nka ka kɛɲɛ k'a dɔn k'a fɔ Kati farada a denmisɛnw ni dugutigi conseil ni ka fara ayiwa a musow kan olu ka wulikajɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabalaw kɔni sɔrɔ a ko la o la Kati mairie a kɔni ye ayiwa yɔrɔ in kɔni a bɔra a mɔ n'o ye ka annuler o baaraw kɔni kɛra o la bi wulada in na bi sibiri don décembre kalo tile 24 2022 ayiwa minnu ye wulikajɔ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u nana wulada in na Kati ayiwa dugutigi farada o dugutigi ka yɔrɔ la a lajɛba kɛra ye wulada in na walasa ayiwa dugukolo in n'o ye ayiwa du terrain 632 n'a bɛ bɛn hectare 29 ma ni mairie tun y'a ta ayiwa n'a seginna dugukolotigiw ma u nana a baara commencer kɛ wulada in na ayiwa dugutigi ka yɔrɔ la n'i ye jateminɛ kɛ ayiwa honorable Mamadu Seriba Sidibe ni ale ye député kɛ assemblée kɔnɔ ayiwa ni Kati farada sigibaa maa don wa conseil do Kati mairie la maire yɛrɛ ka conseil spécial do ale yɛrɛ ka fɔ la a ye wulikajɔ caman kɛ ayiwa dugukolo kan ka tɛmɛ sira o sira fɛ i k'a dɔn a sera o bɛɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ ko a ma se olu si la o la i k'a dɔn k'a fɔ kɔni ye se sɔrɔ a ko kan mairie kɔni ye a ko b'a ma Bimali ka cidenw tun bɛ a lajɛ kɛnɛ kan honorable Mamadu Seriba Sidibe ale ye min fɔ a b'a commencer kɛnɛ kan bi wulada in ma da o fɛ. Tɔgɔ ye Mamadu Seriba Sidibe ancien député aujourd'hui lajɛrɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye kalo in kɔnɔ gɛlɛya min tun bɛ Kati mairie ni faradalakaw cɛ dugukoloko la n'o ye u nana lotissement min kɛ farada la plateau 29 hectares pas 632 parcelles
donc an y'a ye k'a fɔ majɛ yera la manquement minnu yera la an ye mairie alerté k'a fɔ u kana a bulletin di mɔgɔw ma malgré tout ça u ye bulletin di donc an ka rôle ne fana ka rôle ye min ye mon rôle principal d'aider la population donc la priorité c'est la population maintenant dugutilakaw conseillers ani denmisɛnninw ani dugudenw ni minnu ka yɔrɔ minɛr'u la olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan yamaruya di anw ma an ka dugu dɛmɛ an ka quartier dɛmɛ an ka kati dɛmɛ ni dugukolo ko in ma jɛn n'a ye donc assemblée fɔlɔ min kɛra le 5 novembre dugutigi y'a ɲini ko ka yɔrɔ annulé an ye sɛbɛnw donna ni ampliation k'a la ni préfet saisi ka urbanisme saisi domaine saisi ka gouvernorat saisi administration territoriale saisi o jaabi de nana bɔ donc o y'a to maire ye décision bɔ ka a di lakaw ma sisan fɔ yɔrɔ in baara o baara kɛra la mairie fɛ ni papier fan fɛ dira la mairie fɛ a bɛ annulé la. kɔfɛ an bɛ bɔ an ka jamana kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ taa Kenya jamana kɔnɔ ayiwa Kenya Tanzanie Uganda ayiwa ni jamana saba min bɛ farafinna kɛɲɛkanyanfan fɛ ko sɔɔni i ka dɔn u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka u ka laɲini kɛ u bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye cogo min na farafinna ka senatolatiba min kɛ n'o ye Coupe d'Afrique des Nations ye san 2027 u bɛ se k'u ɲɛ don o la cogo min na ayiwa ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye ni ɲɔgɔnna walew kɔni ka kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲa ka d'an ma. kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ lajɛ min kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa lamɛrikɛnw ani farafinna maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ a jirala k'a fɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ hakilina caman datura olu bɛɛ lajɛlen la yen nɔ walasa ayiwa fɛɛrɛw bɛ se ka yiriwa cogo min na a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ farafinna denmisɛnw olu kan ka kɛ fɛɛrɛ boloba ye walasa farafinna ani lamɛrikɛnw tɛgɛ bɛ se ka don ɲɔgɔn bolo cogo min na. Sa ka bɔ ayiwa bi kunnafoniw kɛnɛ kan n'o ye bisibiri ye décembre kalo tile 24 2022 min tali kɛ Bimali yɛrɛ ale promoteur n'o ye Fustra le jeune i ka dɔn ani Bimali baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ayiwa k'u bɛ ayiwa joyeux Noël u b'o lase an balima chrétiens bɛɛ lajɛlen Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ ha ka ja ani Mali kɔfɛ i ka dɔn ko Ala ka san caman Noël yira an n'u kɛnɛ la ayiwa nin bɛ dansigi Bimali ka bi don kibaru la an bɛ a yira aw la k'a fɔ n'a ye ja ninnu sɔrɔ a k'u yɛrɛkɛ a kɛ u fɛ wa an mago bɛ aw ka ladilikaw na sanga na ka waati an bɛ aw fo dantɛ foli min na aw ni ce aw ka ɲɛmada la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.